Bi ye juma ye, juin kalo tile 26 san 2026, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, aw minnu sɔgɔlen don an na sanga ni wagati k'aw ka kunnafoni jɛlenw olu lamɛn, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati togoya la. Nin ye an ka bi juma kunnafoni di waati olu selen, aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Faamaw ye dankari kɛ banbagaci wale tigilama caman olu ka ɲɛnamaya la ani u bolofɛn minɛ caman. État major général des armées, an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye communiqué saba di min senfɛ, u b'a jira k'a fɔ ko an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ baaraw olu kɔni bonyana kosɛbɛ ni ka taa bɔ banbagaci wale tigilamaw dagayɔrɔ caman olu kɔni kan. Ni o bɛ tali kɛ min na, o de kɔni ye Segu, Moti, Kulikoro fo ka taa se Kidal ale ni Gawo kɔni ma. Ni a jirala k'a fɔ ko an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ baaraw olu kɔni bonyana kosɛbɛ ni ka dankari kɛ jatigɛwale tigilama caman olu kɔni ka ɲɛnamaya la ani u bolofɛn minɛ caman. O de siratigɛ la, état major général des armées bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni k'a ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma. Min senfɛ, a bɛ faso jama ladɔnniya k'a fɔ ko an ka wolomasiri tabaw cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa fɛn min kɔni ye lakanako ye, ale kɔni bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Na DGCC, Direction générale du commerce et de la consommation, olu mɔgɔw kɔni ye sɛgɛsɛgɛli baaraw olu sigi sen kan juin kalo tile 24 san 2026, yaasa fɛn min kɔni ye moto jakarta ye, dɔw kɔni kana fara olu kɔni sɔngɔ kan. O de hukumu kɔnɔna na, u b'a laɲini ni moto kofɔlen ninnu kɔni feerebagaw fɛ, u kɔni kana kɛ sababu ye ka dɔ de kɔni fara moto jakarta olu kɔni sɔngɔ kan ka sanga ni nin wale ninnu kɔni ye. Min senfɛ, u bɛ faso jama ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye nin wale ninnu kɔni ye, ni maa o maa ni i kɔni bɛna moto jakarta ale de kɔni san, n'i y'a dɔn k'a fɔ ko dɔ de kɔni farala ale kɔni sɔngɔ kan, k'i ka weleli kɛ fɛn min kɔni ye numéro vert ye olu kɔni na 36 088 fo ka taa se 36 099 ale kɔni ma. Min senfɛ, u y'a jira k'a fɔ ko nin numéro kofɔlen ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ lasɔrɔ ka sanga ni sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 7 wagati ye fo ka taa se fɛn min kɔni ye wulafɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 wagati olu ma, yaasa fɛn min kɔni ye dɔ farali ye moto jakarta olu sɔngɔ kan, a bɛ se ka dabila cogo min na. An ka jamana ɲɛmaaw ye kunnafonidi kɛ k'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye camion bɛnibaw ye, ko olu kɔni bolili kɔni bɛ jɔ ka sanga ni nɛgɛ kanɲɛ 20 wagati ye fo ka taa se sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 6 kɔni ma an ka faba kɔnɔna na, yaasa fɛn min kɔni ye lakanako ye, ale ni basigi bɛ se ka sabati an ka faba fan 14 bɛɛ lajɛlen na. O de hukumu kɔnɔna na, yaasa ka lakanako ale kɔni sabati, an ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye kunnafonidi kɛ k'a jira k'a fɔ ko nin mobiliba bɛniba kofɔlen ninnu kɔni bolili kɔni bɛ jɔ nɛgɛ kanɲɛ 20 wagati la ka taa se sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 6 olu kɔni ma. Tɛgɛda kɛra binkannikɛla fila olu kɔni kan Kucala, yaasa fɛn min kɔni ye ka dan sigi binkanniwale ale kɔni na Kucala marabolo kɔnɔna na. Kucala commissariat de police mɔgɔw ka wulikajɔ baaraw kɔni bonyana kosɛbɛ juin kalo tile 29 su ka dugu jɛ juin kalo tile 20 na san 2026, ni ka tɛgɛda kɛ fɛn min kɔni ye binkanniwalekɛla fila olu kɔni kan. Min senfɛ, o kɛra sababu ye ni ka fɛn min kɔni ye ɲɛnaminimafɛn biriki 20 fo ka taa se moto fila olu kɔni ma, ale ni telefɔni caman, fo ka taa se sefa wari 1,800 000 olu kɔni minɛla ni maa kofɔlen ninnu kɔni na. An bɛ wagati min na i ko sisan, fɛn min kɔni ye ni binkanniwalekɛla kofɔlen ninnu kɔni ye, u bɛ kiri tigilamaw olu ka bolo kan, u ni ɲangi min ka kan, o bɛna da u kan. Kunun surɔ, ni o bɛnna Asura su ale kɔni ma juin kalo tile 25 san 2026, yaasa ka nin su kofɔlen kɔni na ɲɛnamaya, 1008 logements misiriba olu kɔni jɛra ni ka wajulu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin nin su kofɔlen ale kɔni ma, yaasa an ka faamuyali caman sɔrɔ sigi kunna. An ka jɛ ka Imam Sanba Jara ani Imam Mukadam Idirisa Danbele olu lamɛn. Fo ka Ala barikada, Ala min sɔnna ka bi don in yira anw na, k'an sigi hɛrɛ la, k'an wuli hɛrɛ la, ka bɛn Asura su ma, n'o ye jɔminɛ kalo a tile tannan su. Basabu an filɛ su min na, o ye su tannan ye, sini y'a tile tannan ye. Ala ka koba minnu kɛra ka bɛn a waati ma ka ɲɔgɔn hakili jigin o la, ani silamɛya yɛrɛ donbaw ka olu kofɔ ɲɔgɔn ye, ani silamɛya bɛ se ka faamuya cogo min an ka denmisɛnw, n'o y'an ka misiri kɔnɔ an ka denmisɛnw, olu de ye nin hakilina in sɔrɔ ka ni jama sanumaba in bɛɛ wele walasa ka na an bilasira. I n'a fɔ aw yɛrɛ ye kɛnɛ in ye cogoya min na, an bɛ Ala fo k'a barikada, an nimisi wasara, basabu an ye fɛn mɛn, fɛn min vraiment alhamdulilayi, an ye nafa sɔrɔ a la, sosama sɔrɔla a la. Ala min sɔnna k'a yira an na ɲinɛ, ka Ala deli a ka san wɛrɛ ta yira an na. Fɛn minnu kɛra kɛnɛ in kan, a bɛɛ kɛra Ala de kama. Ala k'a kɛ an ye jamana lafiyalan ye, k'a kɛ jamana basigilan ye. An ka kɛlɛkɛcɛw, Ala ka se d'u ma, Ala ka kɔrɔta d'u ma. Juguw, Ala k'u dɛsɛ, Ala k'u labila. Kira y'a fɔ cogo min, an b'o fɔ u fana ka ko la, an b'a fɔ allahumma ashghilhum bi anfusihim. Ala ka don daw kunna, ka fɛn daw kunna mun bɛ ɲinɛ an kɔ. Ka Ala deli, Ala min sɔnna ka ɲinɛ yira an na, ka san wɛrɛ yira an na. Ka aw yɛrɛ fana fo k'aw barikada vraiment, ani baraji. O mana an sigi kun, Ala ko kun don, Ashura ko kun don. An b'Ala fo k'Ala barikada la. Wassalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulilayi rabbil alamin. An bɛ Ala fo k'Ala waleɲuman dɔn ni k'Ala barikada. An ka bi sigi kun kun ye silamɛ san, n'o ye silamɛw ka jate bi kɛ ni kalo min ye, o san yɛlɛma. An filɛ nin o kalo fɔlɔ de la, wa bi ye a su 10 ye, sini y'a tile 10 ye. Ala ye koba minnu k'a kɔnɔ, ani silamɛw yɛrɛ ye lajarabi minnu sɔrɔ a kɔnɔ. Donc an ye an kanubagaw wele, ani an sigiɲɔgɔnw, an'an baw n'an faw, o ka na an ka ɲɔgɔn hakili lajigin Ala ye koba minnu kɛ nin suba in kɔnɔ, ani Ala yɛrɛ ye lajarabi ko min se silamɛw ma, an ka taasi n'a ye, ka miiri n'a ye. Donc an ka bi su in na sigi, a kɛra o de ye. Maliyɛnw, a y'a fɔ ko tare tare, k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini Tunga Lafiya fɛ, a ye o waleyaw ye. Tunga Lafiya ale ka programme kura, ni o ye logement sociaux ye. I sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan, i sen bɛ se ka ye Tunga Lafiya ka nin logement sociaux ye ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga Lafiya ka nin logement sociaux in, a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la, numéro de téléphone ta, i ka message bila WhatsApp kan, i tɔgɔ n'i jamu ka o bila. N'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn, Tunga Lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu, k'a clé d'i ma. I bɛ Tunga Lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni. Ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ, jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye? Tunga Lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la. Maliyɛn kelen, so kelen, ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la. Burkina Faso jamana kɔnɔna na, Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw ye kunnafonidi kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye u ka jamana wajulukɛla belebele fila kɔni ye, ni o kɔni bɛ tali kɛ Umar Sangara fo ka taa se Idirisa Sawadogo kɔni ma, ko a dagalen tɛ nin maa kofɔlen fila ninnu kɔni ye bilen u ka wajulu de kɔni kɛ Burkina jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na, k'a da kan u kɔni b'a la ka wajulukan minnu kɔni fɔ, o wale ninnu kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka maaw bila wale cɛjugu o de kɔni na. Bi juin kalo tile 26 san 2026, ni jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko o kɔni bɛnnen don don kɛrɛnkɛrɛnnen ma min ɲɛsinnen don ɲɛnaminimafɛn kɔni minni kɛlɛli ma. O de hukumu kɔnɔna na, diɲɛ tɔnba ONU bolofara min bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli ma, ONUDC, ale ye a ka san jateminɛ sɛbɛn labɔ min na a b'a jira k'a fɔ ko ɲɛnaminimafɛn suguya kura min kɔni bayɛlɛmalen don, ni a bɛ wele ko drogue synthétisée, ko o kɔni b'a la ka fanga sɔrɔ ka taa fɛ, ni o kɔni kɔlɔlɔ tan tɛ. O de siratigɛ la, ONUDC ka jateminɛ sɛbɛn laban olu kɔni bɔra min senfɛ, a y'a jira k'a fɔ ko san 2024 wagati la, ko mɔgɔ miliyɔn 330 olu de kɔni kɛra sababu ye ni ka ɲɛnaminimafɛn ale kɔni ta. Yaasa ka nin wale ninnu kɔni kɛlɛ ka bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na, yaasa ka ɲɛnaminimafɛn ale kɔni minni kɛlɛ ka bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na, juin kalo tile 26, o kɔni ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'a ɲɛsin ɲɛnaminimafɛn ale kɔni kɛlɛli ma. An bɛ An bɛ taa Venezuela ka sanga ni dugukolo yɛrɛyɛrɛ ye Venezuela jamana kɔnɔna na, jateminɛ laban olu y'a jira k'a fɔ ko dugukolo yɛrɛyɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 235 olu de kɔni bɔnɛ u ni na, fo ka taa se maa 4003 olu de kɔni joginna. Nka an bɛ wagati min na i ko sisan, ɲinini baaraw olu kɔni bɛ sen na yaasa maa minnu tununna ka se ka olu kɔni lasɔrɔ. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw, nin de bɛ dan sigi an ka bi juma kunnafonidilenw olu la. Aw k'an bɛn sini kunnafonidi kuraw olu kɛnɛ kan ni Ala ma basi kɛ aw ni Yaya Zebe ɲɔgɔn sɔrɔ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka lakanako ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na.